kan an ka foli bi aw bɛɛ lajɛlen ye ka sanga ni aw ka wagati cogoya ye a dabɔra man jugu mais n'a fɔra k'a dabɔra ko tuguni ayiwa ni y'an sigilen an ka plateau sanfɛ n'o ye an ka émission n'o ye Bimaya ye min bɛ tɛmɛ o ye alamisa nɛgɛ kanɲɛ 18 wagati n'o tɛmɛna bi ayiwa bi ta in tɛna kɛ basi min na bɛ dɔgɔya dɛ an ka bi ta in ye kɛrɛnkɛrɛnnen ye komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na n droite ni n gauche n'ala sɔnna ma an ka docteur de b'an bolo yan nɔ awɔ an bɛ se k'a fɔ docteur parce que a bɛ farafin fura kɛ comme si a bɛ tubabu fura fana kɛ cogo min na an n'an bɛna masala n droite fɛ o y'an ka karamɔgɔkɛ ye ani n gauche fɛ o y'an balimakɛ ye n'ale mina an dɛmɛ walasa aw minnu bɛ bamanankan mɛn aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ kuma fɔta ninnu na cogo min na ani an karamɔgɔ ka baarakɛtaw la hukumu kɔnɔna na n bɛna kuma d'u ma k'u tɔgɔ ani u jamu fɔ aw ɲɛna. Bonsoir. Oui, bonsoir. Nom et prénom. Je m'appelle Abdelaziz Saïd du Niger. Mon profession, je suis un praticien en pharmacologie. Merci beaucoup. Amina Balmagé fena ɲininka a ka tɔgɔ n'a jamu fɔ an ɲɛna. Oui, ça va bien. Et Moussa Kabir, profession gestionnaire. Merci. N'ala sɔnna ma ani ni maa fila de bɛna jɛ ka masala ka kuma an ka bi babu kan. An bɛna kuma nanzarakan na i n'a fɔ an bɛna kuma an yɛrɛ ka kan na cogo min na. N'ala sɔnna ma an bɛna fila bɛɛ de ɲagami ɲɔgɔn na. O de la n ko bi ta in ye spécial ye a tɛ kɛ basi ye min na bɛ dɛsɛ n'ala sɔnna ma. Professeur, depuis quand vous avez commencé votre métier? Ça fait beaucoup des années. J'ai étudié dans plusieurs pays et aussi j'ai découvert dans plusieurs pays supposant les plantes et aussi j'ai aussi des gens qui nous ont appris depuis des années et aussi on trouve aussi certaines personnes qui sont à l'extérieur qui nous aident de nous envoyer certaines plantes. Et si on a découvert certaines plantes, on peut les prendre pour les envoyer. Ils vont nous faire des analyses pour bien détecter réellement l'efficacité de cette plante. D'accord, merci beaucoup. Mais votre formation a duré combien de temps? Il y a de cela 5 ans maintenant. Il y a de cela 5 ans maintenant que j'ai ouvert, que j'ai commencé de faire. Il y a de cela 5 ans maintenant. Commencé à travailler. Vous avez aimé ce métier-là et le faire ou bien c'est un don de famille? Non, j'ai appris ça et j'ai beaucoup aimé. J'ai beaucoup aimé. Raison pour laquelle je vois souvent la plupart des gens souffrent avec certaines pathologies qui est vraiment dure et difficile à traiter. Donc chez nous, vous voyez chez nous, nous on traite plusieurs pathologies concernant les fibromes chez les femmes, les kystes, les myomes, sans avoir fait l'intervention chirurgicale chez les chirurgiens. Et puis encore, tous les produits chimiques concernant qui viennent de l'extérieur, c'est ici en Afrique, on prend nos plantes et envoie ces jets pour moderniser, pour nous amener, quels que soient les sirops, les comprimés, tout. Donc, moi aussi, je me suis intégré pour son amour, parce que je suis intéressé d'avoir, sur toutes les plantes, je suis vraiment intéressé d'avoir découvert plusieurs plantes et fait des analyses dans les laboratoires pour voir son efficacité, pour aider les frères et sœurs qui souffrent. Souvent, nous, on traite plusieurs pathologies concernant les myomes, les fibromes, les kystes et aussi les gens qui souffrent avec de désir de Satan. Vous voyez maintenant aujourd'hui, dans le couple, il y a toujours des difficultés, il y a des mésententes. Vous voyez, non? Donc, c'est des désirs Satan qui le font pour que leur couple soit séparé. Donc, on traite aussi les malades mentales, mais tout dépend de la gravité de la maladie chez la personne. Souvent, on peut traiter certaines aussi
phobie. Vous connaissez ce qu'on appelle la phobie? Parce qu'il y a plusieurs phobies. Hein? Les phobies, c'est comme Satan, mais c'est pas Satan. C'est comme épilepsie, mais c'est pas épilepsie. Les phobies, c'est genre une maladie qui se montre, tu vas voir comme une image d'un vieux ou bien une image d'un bébé à chaque moment. C'est ça qu'on appelle le phobie. Et quand tu vois, tu vas commencer à trembler. Donc, on traite ces maladies aussi. On traite aussi des épilepsies. Donc, souvent, quand vous partez à l'hôpital, pour croire qu'il y a plusieurs maladies, on te dit il faut prise en charge. Il faut prise en charge des comprimés à vie, de l'automédication à vie. Vous voyez, non? Donc, chez nous, souvent, par la chance, par la grâce, tu peux tomber certaines plantes qui peuvent traiter des pathologies définitivement, sans avoir modernisé et sans avoir aussi de faire la complication, sans aussi d'un effet secondaire. Parce que nous maîtrisons ce qu'on fait. On sait la quantité que tu dois prendre. On sait aussi la date que tu peux arrêter. On sait aussi comment faire. Mais nous, on est des gens, on ne peut pas traiter quelqu'un sans avoir les analyses. Même si quelqu'un vient chez moi, peut-être le frère là, il le sait. Même si quelqu'un vient chez moi, je dois lui dire, fais des analyses d'abord. Après avoir fait des analyses, qu'est-ce que l'analyse a été détectée? C'est à travers de ça, on peut essayer de te donner nos médicaments. Merci beaucoup. Amna gelam balma kelam. Abo karamoko bora ka kuma munu fo français la ale ga wala wala doni kan yana bamanangana. Karamoko bora ka fo ka bi traiter li ka mena et puis bigo ma bla baraina. Mais aida do aga bana fura ke chugula. Ne to me fe ika wala wala like bamanangala me bagawi. Wala sa olu fana bɛ se ka faamuya sɔrɔ karamɔgɔ b'a ka bana traiter cogo di parce que a ko k'a bɛ a ka banabagatɔ bila ka taga dɔgɔtɔrɔso la fɔlɔ u ka taga analyse kɛ ka sɔrɔ ka na e yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ ka fara a ta kan. Voilà, en fait, ne yɛrɛ bɛ se ka mun fara a kan c'est que depuis un moment donné, depuis waati dɔ kɛra ne kun dalen tɛ kosɛbɛ a tɔgɔ yɛrɛ fura traditionnel fɛngɛ ninnu na. Seulement au fil du temps waati dɔ kɛra a kun bɛ ka mɔgɔ caman traiter. Donc mun ye ni curiosité yɛrɛ sama a n'a nɔfɛ et que ne ye fɛn dɔ de jateminɛ quoi. An bɛ yɔrɔ min na bi furakɛ tradition furakɛ ninnu i tɛ se ka sɔrɔ mɔgɔ caman ka taa f'i ye karisa taa analyse kɛ dɔgɔtɔrɔso la ka na analyse ye fɔlɔ an ka baara daminɛ. O yɛrɛ ma nɔgɔ Bamakɔ yan. Ne kɔni m'a ye fɔlɔ de mais ne y'a ye ale de nɔfɛ. Bon voilà, waati dɔ kɛra ne ye muso caman ye mashallah o kun ça va pas tiɲɛ yɛrɛ la u y'u ka kuma fɔ n ye ne fana y'a f'a ye par hasard comme ça ale yɛrɛ y'a fɔ n ye karisa bon ne kɔni ne tɛ se ka fura daminɛ tan il faut ka tigi ka taa dɔgɔtɔrɔso la ka taa analyse kɛ n'analyse bɔra ne yɛrɛ bɛ se ka baara daminɛ o kɛcogo de la quoi. Ne fana y'a fɔ bon a bɛ se ka kɛ n'i bɛ se ka n kun minɛ fɔlɔ mais i jɔ an k'a lajɛ fɔlɔ bon mɔgɔ fɔlɔ taara a fura nana a y'a daminɛ a bɛɛ a ye fɛn dɔw fɔ a tigi yɛrɛ sigilen t'a la parce que analyse yɛrɛ la i b'a sɔrɔ mɔgɔ caman dɔw bɛ yen u t'a maîtriser ou bien fɛn dɔ ou bien u tɛ tiɲɛ yɛrɛ f'i ye parce que ne ye banabaatɔ caman ye dɔw yɛrɛ diabète tension b'u la mais caman u b'a f'i ye dɔrɔn tension mais i b'a sɔrɔ parfois diabète b'a jukɔrɔ. Mais depuis en ce moment ne y'a jateminɛ la plupart du temps a ka passion kɔni c'est pas autre chose mais ne kɔni bolo c'est efficace. C'est à travers ça que ne yɛrɛ y'a jateminɛ ne y'a fɔ jaja n'i bɛ tubabu fura ninnu ye tiɲɛ ye dɛ mais adamaden i yɛrɛ kan ka fɛn bɛɛ kɛ i ka tradition fɛngɛ ninnu des fois i yɛrɛ bɛ se ka taa ko jateminɛ c'est pas kana to mɔgɔ k'a f'i ye i yɛrɛ à travers ta santé quoi i kan ka taa essayer n'i y'a essayer n'a kɛra cogo cogo jaabi kɔni a b'i yɛrɛ de bolo parce que e de b'a senti quoi. Ne kɔni ye mun jateminɛ a ka baara la tiɲɛ yɛrɛ la ça va parce que c'est pas facile i k'a ye un docteur comme ça de recherche traditionnelle aussi fura traditionnelle aussi k'a f'i ye karisa taa analyse kɛ. Ne yɛrɛ fɔlɔ fɔlɔ n dabali banna parce que ne y'a fɔ cogo di mɔgɔ mun bɛ farafinna fura ninnu kɛ a b'a f'i ye taa
analyse kɛ au fil du temps ne yɛrɛ y'a jateminɛ jaja a ye farafina jama caman de kɛ a y'a kalan fana a ka domaine de don a b'a dɔn parce que des fois an bɛ tagama yɛrɛ hali an ka carré ninnu na an ka brousse la a bɛ taa fura caman yira an na ne yɛrɛ dabali bɛ ban i mana fɔ traitement des reins cɛ hali cɛ yɛrɛ ka banabaatɔ ni fɛngɛ ninnu a caman baden a b'a yira an na ne yɛrɛ b'a fɔ donc fura ninnu b'an sen na yɔrɔ in na an t'a kalama ja ninnu a y'a fɔ a bɛɛ bɛ se ka a y'a bɛɛ transformer fana k'a yira an na a ye mɔgɔ caman traité fana mɔgɔ ma fiyɛ de devant moi ɲɛ n jɔlen don jusqu'à ce que mɔgɔw yɛrɛ de y'a fɔ n ye ça va. Kuma na an balimakɛ ye kuma min fɔ walasa ka ne yɛrɛ fana ka faamuyata far'o kan bamanankan ma nɔgɔn a ko an karamɔgɔ ale bɛ farafin fura de kɛ mais farafin fura dɔrɔn tɛ a bɛ ani tubabu ta bɛ baara kɛ ɲɔgɔn u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mun na parce que ni mɔgɔ nana ale ma ko nin de bɛ na sanni ale ka sin ka f'i ɲɛna nin fura in ta nin ta a b'i bila ka taa dɔgɔtɔrɔso la fɔlɔ i bɛ taa ka taa analyse kɛ ni analyse kɛ i bɛ na n'a ye comme ça ale bɛ sɔrɔ ka à travers ça parce que ale ye recherche kɛ o de kan à travers ces résultats i ka résultat ninnu o bɛ min yira i ka jaabi la sisan ale bɛ sɔrɔ k'a ka traitement d'i ma a bɛ ka fura d'i ma tubabu fura tɛ dɛ farafin fura yɛrɛ a b'a ka farafin fura d'i ma i bɛ kɛ tan i b'a kɛ tan tɔ et puis fɛnɛ i b'a ta nin wagati in na i ka bana bɛ ban ou bien nin wagati in na i b'a ta mais ani a ko bana dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ mɔgɔw b'a fɔ ko a bana a tɛ ban k'ale m'a fɔ ko ou bien ko ni a bana b'i la wagati ni i bɛ sa ou bien i bɛ fɛngɛ la k'ale ko ayi o t'ale fɛ yen nɔ n'i nana ale fɛ yen nɔ ale bɛ traitement d'i ma i bɛ traitement suivre k'a fɔ ko c'est un traitement à vie non i t'o kɛ a bɛ durée f'i ɲɛna fɛnɛ ni i bɛ bana in suivre traitement in suivre ka taa durée min na ale ni fɛnɛ ni i ka résultat bɛ na wagati min na n'o ye bana in kɛnɛya jaabi i yɛrɛ k'i min'a ye parce que ale y'a ka bana in traitement in kalan ale y'a suivre o cogo de la walasa a bɛ se ka farafin fura yiri minnu b'an yɛrɛ fɛ yan nɔ o bɛ se ka kɛ ka mɔgɔw nafa cogo min na o hukumu kɔnɔna na an bɛna continuer n'an ka émission ye n bɛna ɲininkali tɛngu karamɔgɔ la walasa a bɛ se ka an jaabi cogo min na ni o ye musolabanaw ye n'o ye infection ye an bɛna an da don o la ale ni fibrome a b'o traitement ninnu a b'o kɛ cogo min. Professeur ne tun bɛ fɛ je voulais vous demander comment vous faites pour traiter les femmes qui ont des fibromes et en un mot les hépatites là, comment vous faites pour les traitements? Pour les fibromes, si c'est au début, pendant 4 ans, si la personne a des fibromes, on peut le traiter jusqu'à tout va séparer. La maladie, la pathologie va finir définitivement. Mais si c'est duré, il lui faut une intervention chirurgicale. Parce que la fibrome que vous voyez, c'est la cause de fibrome, c'est hémorragie interne. Donc, lorsque la femme a commencé à avoir des hémorragies internes, donc la fibrome va s'installer là-bas. Donc, quand la fibrome va s'installer, donc il va aussi installer des racines dans le corps. Donc, même si vous allez faire des interventions chirurgicales, il va demander d'avoir des médicaments traditionnels chez nous et pour avoir combattu cette pathologie. Parce que souvent, mais si c'est au début, 1 an à 4 ans, on peut les traiter définitivement. Mais si c'était au moins 10 ans comme ça, il faut une intervention. Après avoir l'intervention, et de là, on va donner la personne, on va lui faire un produit pour qu'il puisse prendre de quelques jours, il va guérir définitivement. Concernant aussi les hépatites, tu sais, l'hépatite, c'est une maladie qui touche beaucoup de gens aujourd'hui. Parce que si tu prends le cas, les gens qui consomment les jus, les sucreries, les quoi, la plupart sont infectés par l'hépatite. Et l'hépatite aussi, c'est une maladie chronique qui peut faire des années. Il est là pour entamer le foie jusqu'à ça va devenir cirrhose. Vous voyez, ce n'est pas la bière seulement qui peut donner la cirrhose, mais l'hépatite aussi peut donner la cirrhose. Donc, parmi les hépatites, la plus difficile à guérir, c'est l'hépatite hépatite B. Donc, l'hépatite B, on l'appelle l'hépatite virale. Donc, l'hépatite A, l'hépatite C, l'hépatite E. Donc, ce sont des maladies qui ne sont pas difficiles à traiter.
Mais quand il s'agit d'hépatite B, c'est difficile. Concernant aussi insuffisance rénale aiguë, plusieurs personnes pensent que quand on prend des tisanes amères, c'est de là on peut tomber, c'est de là on peut avoir insuffisance rénale aiguë, ou bien c'est de là on peut avoir insuffisance réneuse, ou bien c'est de là on peut avoir l'infection du rein, parce que dans la médecine on appelle néphrite. On appelle ça néphrite. Dans les termes médicaux, on les appelle néphrite. Toutes les pathologies qui peuvent engrouper sur le rein, donc en même temps on les appelle problèmes néphrologie. La néphrologie. Donc dans la néphrologie, il y a plusieurs infections qui peuvent caractériser là-bas. Supposons insuffisance rénale aiguë, insuffisance réneuse, infection, plusieurs d'autres pathologies, etc. Donc avec ça aussi, on peut faire des analyses pour détecter c'est laquelle maladie, ou bien quelle infection, ou bien qu'est-ce qui ne va pas. C'est de là, si on a bien regardé, on va essayer de donner à la personne des produits qu'il doit prendre pendant des moments, il va guérir. Parce que souvent, insuffisance rénale aiguë a été causée par plusieurs personnes qui font du rapport sexuel, ceux qui font trop de rapports sexuels. Et en plus aussi, il y a dans les nourritures, on peut trouver des nourritures qui ont des arts chimiques. Donc dans les arts chimiques là, ça peut infecter les reins. Donc mais la plupart des gens pensent que quand on boit des tisanes qui sont très amères, parce que souvent le corps aussi aime ce qui est amer, quelque chose qui est amer souvent. C'est pas à chaque fois que tu bois des choses exotiques pour voir que non. Souvent le corps aussi a besoin des choses qui sont amères, mais tout dépend de la manière que tu dois prendre. Avant de faire un traitement, il faut voir un spécialiste qui a bien étudié et qui sait bien donner ses médicaments pour une date précieuse. Et c'est de là tu vas, à la grâce de Dieu, c'est de là tu vas essayer de te guérir toi-même. Et aussi dans les problèmes de diabète. Diabète, c'est une maladie qui ne finit pas parce que c'est un problème de pancréas. Donc quand une fois entamé le pancréas, c'est difficile à rompre. Ça ne finit même pas. Mais tu peux vivre avec des calmants, avec des produits alimentaires que nous avons. Ou bien tension que vous voyez. Plusieurs pathologies, etc. Les scorphiles, la tuberculose. Vous connaissez ce qu'on appelle scorphile? Vous connaissez ce qu'on appelle le scorphile? Le scorphile, c'est une maladie qui a été causée par la tuberculose thoracique. Donc, il peut créer aussi des ganglions sur le cou ou bien sur un autre côté. Donc, tout ça aussi, on a des preuves, on a plusieurs personnes que c'est nous-mêmes qui les a traitées et c'est fini définitivement. Les maladies qui peuvent finir définitivement, on les sait. Les maladies qui ne peuvent pas finir définitivement, il doit prendre des calmants pour vivre en paix. On le sait aussi. Vous voyez, non? Donc, c'est pourquoi je dis toujours, il faut faire des analyses d'abord. Après avoir fini les analyses, il faut respecter les produits qu'on te donne. Même souvent aussi, dans la sorcellerie aussi, c'est un domaine qu'on fait. Parce que tu sais, dans le monde d'aujourd'hui, la plupart font la sorcellerie jusqu'à avoir peur de son mari, surtout chez les femmes. Donc pour la sorcellerie aussi, on a des médicaments contre la sorcellerie. C'est pas de shirk, c'est pas de quelque chose qui est vraiment qui est inconnu, que les gens connaissent, mais on peut le aider avec des traitements qu'il peut prendre pour se soigner. On a même aussi au Mali, on a rencontré plusieurs personnes que leur mari les a quittés depuis des moments. Mais maintenant, grâce aux médicaments qu'on les a donnés, ils sont se réunir jusqu'à leur mari demande pardon. Même ce matin, il y a une femme qui est venue devant moi et dit voilà vraiment Alpha qui vraiment ce que tu m'avais fait c'est bien. Tu vois, et les gens aussi qui souffrent de Satan, qui ne mangent pas, qui ne fait pas comme qui se cherchent à se marier, ils n'arrivent pas à se marier. Souvent Satan, quand il attaque, parce que les djinns amoureux,
Les Satans qui sont amoureux là, eux, ils attaquent beaucoup de parties chez un être humain. Tout d'abord, il peut donner mauvaise odeur à ton amour. C'est-à-dire, quand un monsieur vient envers toi, il peut sentir mauvaise odeur qu'il ne peut pas supporter. Mais c'est seulement lui seul qui peut sentir le mauvaise odeur. Ou bien, vous êtes en couple comme ça, ou bien vous êtes vraiment unis, votre unis. Comme Satan, c'est nos ennemis. Il peut prendre ton image pour passer avec un homme qui va mélanger le mari, ou bien qui va mélanger ta copine et ton copain pour t'isoler de toi, pour qu'ils puissent isoler de toi. Parce que eux, c'est leur travail. Quand eux, ils aiment une femme, ils sont vraiment jaloux. Donc, il fait beaucoup de symptômes négatifs. Tu vas à l'hôpital, tu fais beaucoup de choses. Ça aussi, on a certains traitements contre ça, Inch'Allah. Ok, merci. Bon, là, je vais essayer de pour bamanangana awi ankara moko ka kumala ako bana mbi no e dogo yoro la banan fengenu ni aka haketu ale bisi ko ulu furake mais ata adamine fu ikata analyse de ke docteur sola folo ika soro kana nay ale be soro ka traitement ke o kofe bana munu no be ban ani bana munu no te ban ni nana nay après ça ale bisi ko fiana igani bana ina traiter la abiban ou bien igani bana ina traiter la i bɛ se ka to ka fura de ta fo i ka saya mais a t'i bali ka ɲɛnamaya foyi la i b'i ka fɛn bɛɛ kɛ comme il faut ani fɛnɛ ni dabali bɛ kɛ maa minnu na minnu bɛ yen nɔ ni dabali b'aw la ani jinɛ bɛ minnu na muso cɛ fa b'i bali ka furu i tɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔnya kɛ i ni cɛ ou bien i ni muso cɛ ou bien muso minnu bɛ yen nɔ ni aw dabalila k'aw n'aw furukɛw kɔ don ɲɔgɔn bolo ale bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ n'aw sera ale ma yan nɔ a ka baara ye nin bɛɛ ye a ta ten ka taa ka kɛnɛya dɔrɔn ni min ye i man kɛnɛ farikolo la o dɔrɔn tɛ non i dabalilen de don wa jinɛ baara de don wa ale ka traitement bɛ se nin bɛɛ lajɛlen de ma n'i nana a bɛ a kuma kɛ n'ala sɔnna ma an ka émission yɛrɛ bɛ ɲini ka se a kuncɛma yɔrɔ ma mais san'o cɛ ɲininkali fila bɛ yen nɔ an bɛna o kɛ an karamɔgɔ la walasa ka émission yɛrɛ k'a kuncɛ professeur. Je voulais vous demander les difficultés de votre travail. Les difficultés de notre travail, c'est-à-dire, c'est une manque des choses qu'il nous faut nécessairement, des machines que nous-mêmes on connaît. Il y a des machines qu'on peut avoir, ça des Inde. Les machines qu'on peut avoir Inde avec certains experts qui peuvent nous aider et d'avoir amélioré notre affaire que nous sommes en train de faire. Il y a plusieurs personnes qui ont l'intention, parce que je les ai traités, souvent les ministres, souvent les députés. Il y a plusieurs que j'ai traités à base de nos plantes naturelles. Donc ils ont mis d'ailleurs l'intention pour qu'ils puissent nous amener des laboratoires pour les plantes, des machines, plusieurs choses. On nous a promis, mais jusqu'à présent, on n'a pas trouvé. Mais on traite les gens comme ça, manière qu'on ait la capacité qu'on ait. La plupart, on les traite pour une dette. Souvent, il y a d'autres qui vont venir. Ils vont dire, voilà, il y a le fait qu'on n'a même pas un franc. Et je les traite. Quand ils sont bien en forme, ils ne viennent pas, ils ne nous donnent pas de notre argent encore. Ils nous fuient comme ça. Vous voyez, ils nous fuient comme ça. Ils ne viennent plus encore pour qu'ils puissent donner, rembourser. C'est ça la difficulté qu'on voit chez certains patients. Et après la difficulté, je voulais vous demander, qu'est-ce que ça vous fait, un patient qui est satisfait? Ça vous fait quoi quand il vient vous dire, ah vraiment, je suis venu avec tel problème, vous avez géré, ça m'a fait plaisir et tout. Comment vous vous sentez? Voilà, je serais vraiment content d'avoir entendu un patient que j'ai traité. Il vient devant moi pour me dire que voilà, je suis en bonne santé aujourd'hui. Ça me fera beaucoup de plaisir et ça me donne aussi le courage de découvrir certaines aussi. Plus. Conseil. Conseil, la seule conseil. Les frères qui veulent faire cette métier doivent avoir l'espoir, tout d'abord, avec l'intention.
il ne faut pas qu'il va voir l'argent qu'il gagne. Il n'a qu'à regarder la situation des patients. Donc, il doit bien découvrir, il doit bien faire des recherches d'abord dans les écoles ou bien chez les praticiens. Il va t'apprendre, voilà cette plante, on le fait comme ça, on le fait comme ça, on l'amène à la laboratoire, c'est comme ça on fait, c'est comme ça on fait. Il y a certaines maladies, tu ne dois pas donner à cette personne parce que souvent, la même plante qui peut traiter la pathologie peut aussi encore donner des maladies encore, peut aussi donner des effets secondaires parce qu'il souffre d'autres maladies encore. Donc c'est pourquoi, toute chose avant de le faire, il faut faire des analyses, surtout NFS, la numération sanguine, pour voir est-ce que la personne peut supporter ce médicament que je vais lui donner. Il ne faut pas voir que ça ne fait rien. Souvent, ça aura des conséquences. Donc, il faut assurer ta amitié. Il doit assurer l'amitié. C'est-à-dire, il ne faut pas penser de l'argent. Il faut penser la situation des gens. Et c'est ça qui va te donner la valeur devant les gens. Et bientôt aussi, ça va te donner l'argent. Parce que pourquoi? Quand tu es honnête, tu cherches à guérir les gens honnêtement, tu dis la vérité, les gens vont te rencontrer à chaque fois. Mais quand tu les mens, c'est pour un moment, c'est pour un temps, ça va finir. Donc, la seule conseil que je vais donner, toute chose avant de le faire, il faut le faire avec de la sincérité. Mon contact de Niamey, plus 227 97 01 12 97. Ici, c'est Moussa donne le numéro. Numéro 72 10 14 53. C'est mon numéro. Ok. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kumakan laban jumɛn b'e bolo k'a lase bɛɛ lajɛlen ma walasa an bɛ se ka jamu. Bon, kuma laban mun bɛ ne bolo même bɛ se ka fɔ mɔgɔw ma, c'est juste que adamaden n'i bɛ fɛn fɛn kɛ diɲɛ la, il faut savoir que la santé avant tout en fait quoi. Hali yanni mɔgɔ b'a f'i ye karisa ne ni kɛ karisa ni fura ka ɲi tantan, kana mɔgɔw yɛrɛ lamɛn quoi. Normalement i yɛrɛ i ka bana yɛrɛ des fois il y a des banaw dɔw bɛ c'est privé en fait quoi. I tɛ se k'a fɔ mɔgɔw ma i yɛrɛ ka wuli ka n'a lajɛ ka traitement yɛrɛ lajɛ a bɛ mun kɛ a tɛ mun kɛ i yɛrɛ b'a ye ni ɲɛ. Assalamu alaikum. Mali kunnafoni lajɛbagaw ni ne bɛ dansigi an ka bi jamukan na jamukan min sigila o ye n'an tun bɛ farafin fura ale ni médicament moderne kan o ɲagaminen ɲɔgɔn na o fila kelen ka baara kɛ n'a kun y'an ka karamɔgɔkɛ ale ye ɲɛfɔli k'an ɲɛna o la hakili la o ye caman faamuya kuma fɔta ninnu na aw k'an bɛn wagati wɛrɛ.